Bi kunnafoni bakurubaw la an ka minisiriw nɔrɔbilabaga minnu bɛ jamana kɔnɔ ni wagati kofɔlen na ni u yɛrɛ dɔnnen don secrétaire généraux la olu ni Dr Bobo Sise kɔni ye ɲɔgɔn ye ka kuma walasa jamana yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛndaw n'olu ye frontières ye olu bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na. Ka kɛ ni seliba lahalayaw ye Sumu Yatara ale kɔni yalala bi an ka bagan dumuni feerela minnu bɛ yen ni u yɛrɛ dɔnnen don bintigiw la walasa ka se ka ɲininkali tɛnkuw la u yɛrɛ ka feere cogoya bɛ cogo min na seli ɲɛkɔrɔla in na. Farafinna kunkanko kibaruyaw la Sudan jamana ɲɛmaakɔrɔ Umar El Bashir ale ka kiri o bɔra a dɔgɔkɔrɔ. Kunnafoni bakurubaw ye ninnu de an bɛna dɔ fara minnu kan ka walawala aw ye ka kɛɲɛ ni bi arabadonya ye Junhija tile fɔlɔ hijira 1441 don ɲɛta Jakaso filɛbaga bɛɛ lajɛlen ni su. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye bakurubaw la cogo min na jamana kɔnɔna na yan nɔ an ka minisiriw nɔrɔbilabaga minnu bɛ yen ni olu kɔni dɔnnen don secrétaire généraux la olu ni Bobo Sise kɔni ye ɲɔgɔn ye kunun walasa ka se ka kuma ani ka sɛbɛn waleya sɛbɛn min kɔni bɛ jamana yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnda yɛlɛnninw kɔni kofɔ ni aw hakili b'a la coronavirus donni an ka jamana kɔnɔ jamana kɔni kɛrɛnkɛrɛnda tun sɔgɔra nka kununko u kɔni tɔnfiniw sɔrɔ minnu kɔni bɛ se ka ni kuleya yɛrɛ kɛ cogo min na an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ale Kulubali ale ye seereya minnu sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛma da olu fɛ. Ka kɛ ni coronavirus bana walankatali ye diɲɛ bunako kan ni maa caman kɔni bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ garisɛgɛ nana don a la ni ka u kɛ coronavirus yɛrɛ ka banabaatɔ ye o cogoya kelen na maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni ni kasarala coronavirus yɛrɛ bana sababu kosɔn o kama diɲɛ kɔnɔ wulikajɔ ani fɛɛrɛ caman bilara sen kan min b'a to jamanaw yɛrɛ bɛ se ka u disi da coronavirus yɛrɛ la cogo min na o kama anw yɛrɛ fɛnɛ ka jamana u tun ye waleya dɔ bila sen kan min b'a to coronavirus yɛrɛ banabaatɔ kana se ka don anw ka jamana kɔnɔ o kɔni waleya dɔ kɛra ka jamana yɛrɛ dancɛw da suwa min b'a to maa wɛrɛ walima pankulu kana se ka jigin anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na nka n'i dun ye o waleya ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o bɛ kɛ gwɛlɛyaba ye walima o yɛrɛ kɛra gwɛlɛyaba ye ka siri anw yɛrɛ ka jamana na sɔrɔ yɛrɛ ta fanfɛla la ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma n'i ye coronavirus yɛrɛ bana ta k'a lajɛ marisi kalo tile 24 san 2020 a kɔni banabaatɔ dɔ yera anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na hali n'i y'a sɔrɔ o banabaatɔ kofɔlen yɛrɛ o bɔra n'a ye jamana yɛrɛ de kɔ kan ka na n'a ye anw ka jamana kɔnɔna na o kama anw ka jamana faamaw kɔni ye wulikajɔ bila sen ka joona joona ni ka jamana yɛrɛ dancɛw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen da suwa an b'a fɔ min yɛrɛ ma ko frontière o hukumu kosɔn n'i ye bana kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ hali n'i y'a sɔrɔ seginkɔ kɔni bɛ ka boloda a yɔrɔ maa bɛ se ka fɔ tare coronavirus yɛrɛ banako ta fanfɛla la o kama hakili jagabɔ kɔni bɛ ka kɛ an bɛ don min na komi bi diɲɛ jamana caman fɛ min b'a to jamana yɛrɛ dancɛw u bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na o de kama kununko dɔgɔtɔrɔ Bobo Sise ni ale yɛrɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye ni an ko ma ko premier ministre ale kɔni ye secrétaire général kɔni wele ni kana sigi kɛ n'u ye ni ye an ka jamana ta k'a lajɛ sisan ministre kɔni bolo tɛ ci la nka u ka secrétaire général olu kɔni bɛ ka baaraw kalifa minɛ nin waati in na yɔni ka taa se ministre yɛrɛ ka sigili ma o kama u ni dɔgɔtɔrɔ Bobo Sise u kɔni ye sigi kɛ kunun min b'a to wulikajɔ ani fɛɛrɛw ka se ka boloda joona joona jamana yɛrɛ dancɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na wa pankulu yɛrɛ bɛ se ka bɔ diɲɛ yɛrɛ jamana caman na walima diɲɛ yɛrɛ fan caman fɛ ka na anw ka jamana kɔnɔna na secrétaire général minnu tun bɛ nin kɛnɛ ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen nana fɛsɛfɛsɛ Marc Dabo ni ale yɛrɛ secrétaire général ye minisiriso min sigilen don an ka jamana kɔnɔ tagani ka sigi yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ale kɔni ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila sen kan minisiriso yɛrɛ fɛ ka taa se jamana yɛrɛ faamaw ma wa jateminɛw bɛ ka kɛ min b'a to jamana yɛrɛ dancɛw bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na wa ni yɛrɛ an ka jamana ta k'a lajɛ waleya dɔw bɛ ka bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yɛrɛ pankulu jigiso la maaw bɛ se ka mabɔ ɲɔgɔn na cogo min na nansɔrɔ yɛrɛ b'a fɔ min ma distanciation olu waleyaw bɛ ka bila sen kan ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma wa ni
yɛrɛ bɔra jamana wɛrɛ la walasa i ka se ka don anw de ka jamana kɔnɔ jateminɛw walima sɛbɛnfura dɔw de bɛ f'i k'i tɛgɛ nɔ bila o la ni olu kɔni ma matarafa i fɛ i tɛ se ka don anw ka jamana kɔnɔ cogo si la o kama cakɛ bondaso minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ min ye aéroport du Mali ye ka taa se Azam yɛrɛ ma o ni Anaki olu bɛɛ lajɛlen bɛ kuma ɲɔgɔnyaw la nin waati in na min b'a to pankunu yɛrɛ bɛ se ka don anw ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ kasara wɛrɛ ye min yɛrɛ bɛ se ka kɛ hɛrɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma. Mark Dabu ka ɲɛfɔcogo la a y'a yira k'a fɔ sɔɔni jamana dancɛw kɔni bɛna dayɛlɛ nka donna natalaw la jamana yɛrɛ faamaw na bɔ ni ka dantigɛli ko o la kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ la donna natalaw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. I n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na gɛlɛya min kɔni ɲɛsinnen don anw yɛrɛ ka jamana ma ni wagati laban in na politiki bunakun kan ni aw hakili b'a la dɔgɔkun tɛmɛnen CEDEAO kɔni a ka maa dɔw bila ka na walasa ka se ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ tɛmɛ M5 RFP ka se jɛkulu caman ma walasa gɛlɛya min kɔni bɛ jamana kɔnɔ ni wagati in na fɛɛrɛw olu ka se ka sɔrɔ a la sini kɔni jamana ɲɛmaa dɔw kɔni kundannen don anw yɛrɛ ka jamana kan walasa ka ni baara min kɔni daminɛnen filɛ ka a baaraw kuncɛ cogo min na walasa fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni yirala k'a fɔ Nigeria président ni o ye Mamadu Buhari ye ale kɔni bɛna fara jamana ɲɛmaa wɛrɛ kan Senegal tɔgɔra Macky Sall Niger Mamadu Isufu ka se Alassane Dramane Ouattara ma Côte d'Ivoire walasa ka se ka na bɛnkan ɲɔgɔnya kuma wɛrɛ fɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ cogo min na Abdou Ouattara ale sɛgɛsɛgɛli minnu k'a ko la an ka jɛ ka ɲamada olu fɛ. Ka sanga ni gɛlɛyaba min bini bɛ an ka jamana kan n'o ye politiko gɛlɛya yɛrɛ ye ni a fanba yɛrɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ale ka senbɔ fanga la n'o o sɔrɔla jɛkulu ka hakilina fɛ jɛkuluba min bɛ wele ko mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques ka sanga o ma malidenw ka se ka ɲɔgɔn kɔni faamuya farafinna jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ n'a bɛ wele ko CEDEAO o jɛkulu dɔ kɔni nana dɔgɔkun tɛmɛnenw yɛrɛ la sigikafɔ la a yirala k'a fɔ hali bi sigikafɔ baaraw de bɛna bila sen kan o kɛra sababu ye min ye Nigeria jamana ɲɛmaa ye n'o ye Muhammadu Buhari ye ale bɛna fara jamana ɲɛmaa damadama kɔni ka olu bɛna wulikajɔ bila sen kan sini ka na an ka jamana yɛrɛ faaba la min ye sigikafɔ ye ka na o sabati malidenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ politiko sira yɛrɛ nasira fɛ walasa bɛn ni basigi ni kolosuma ka se ka sabati a yirala k'a fɔ n'i ye o jamana ɲɛmaa ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ Nigeria jamana ɲɛmaa n'o ye Muhammadu Buhari ye fo ka taa se Senegal jamana ɲɛmaa Macky Sall Korowari jamana ɲɛmaa Alassane Dramane Ouattara fo ka taa se Ghana jamana ɲɛmaa n'o ye Nana Akufo-Addo ye ale ni Niger yɛrɛ jamana ɲɛmaa Mahamadou Issoufou olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna bisimila an ka jamana kɔnɔ sini nɛgɛ kanɲɛ 10 waati u bɛna baara kɔni bila sen kan fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 ma yirala k'a fɔ CEDEAO jɛkulu ɲɛmaa min bɛ n'o ye Korowari jamanaden n'a bɛ wele ko Jean-Claude Kassiburu fo ka taa se Nigeria yɛrɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ min yɛrɛ bɔra an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ a dɔgɔkun tɛmɛnen n'o ye Jonathan Goodluck olu bɛɛ lajɛlen bɛna fara ni jɛkulu ninnu kan walasa u ka se ka sigikafɔ yɛrɛ bila sen kan wulikajɔ kɛbaaw ale ni jamana yɛrɛ marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ ni jɛkulu ninnu nana a yirala k'a fɔ u ni jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita u bɛna sigi ka kuma o tɛmɛnen kɔfɛ min yɛrɛ ye Imam Mahmoud Dicko ye u ni ale fana bɛna sigi ka kuma fo ka taa se mouvement du 5 juin maaw yɛrɛ u n'olu bɛɛ lajɛlen fana bɛna sigi ka kuma o tɛmɛnen kɔfɛ min mana bɔ o sigikafɔ ninnu kɔnɔna na o na da malidenw ale ni diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan hakililajigila an b'aw yirala k'a fɔ ko mouvement du 5 juin ma olu wulila ni laɲini min ye o tɛ dɔwɛrɛ ye ko jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita a n'a nɔfɛma bɛɛ lajɛlen ka senbɔ fanga la o waleyaw kɔni tun bilalen bɛ sen kan a bɛ dɔgɔkun damadama ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn ko bɔ min kɛra sababu ye maa caman jogila maa dɔw yɛrɛ bɔnɛna u nin na ni hakilina ni wulikajɔ in bɛɛ kun ye bɛn ni ka se ka sabati malidenw ka lafiya ani ɲɛta ni Mali ka basigi u ka se ka sabati o de bɛ se ka kɛ bɛn ni kolosuma sabatili ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ. Seliba o tɔ ye panko kelen ani ɲɛbaawa ye ni aw hakili b'a la seliba kɔni ye seli ye min kɔni daraja ka bon silamɛya bolo kosɛbɛ bawo a kɔni ɲininen don dutigi bɛɛ lajɛlen fɛ a kɔni ko dalen don seko kun ni a se bɛ i ka se ka laya kɔni faga denbaya la nka an b'a fɔ ka da kan a dalen don se kun o kɔni nɔgɔnni na Sumu Yatara ale kɔni wolola sɔgɔmada in na walasa ka se ka kuma galamani tɛngu binw yɛrɛ feerebaga la bin minnu kɔni bɛ san walasa ka se k'a di saga layaw ma cogo min na Jaw Taba Laji Mamadou Traoré. Ni seli ɲɛkɔrɔla in na i b'a ye k'a fɔ bin feerela olu carilen don an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana yɛrɛ faaba gidɔrɔn dɔ fo ka taa se sugu kɛrɛfɛlaw la bin feerelaw bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ani garabalidaw la o kun to ye dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u b'u ka saga kɔni sa seli ɲɛkɔrɔla la ka taa mariw ka so u bɛ se k'u ka saga balo cogoya min na ka ɲɛ ni bin nafamaw ye. Bon an bɛ bin min feere a qualité ka ca an b'a fɔ dɔ ma ko ndarakataw b'a la. Bon an b'a fɔ dɔ ma ko kalabi mais burusukɔnɔmɔgɔw b'a fɔ ma ko waga wala o de ye nin mais wula fɛ narakata ninnu bɛ se ka na wula fɛ lɛri na olu kɔni tɛ yan a yɛrɛ bɛ place la place vide don mais ni sera wula fɛ bɛɛ la bin qualité sɔrɔ a bɛ tan bɔ a si ni si tɛ kelen ye a caman ba den parce que an yɛrɛ bɛ moto taki charger ka na bon nin ye moto taki charger ma kelen tɔ ye tan a banna ka ban yɛrɛ. An ka wula sanni yɛrɛ le 18 heures ka don fitiri bolo baarakɛla min bɛ bɔ dugu kɔnɔ ka na
olu sigitɔ ka to ka dɛmɛ olu b'a ka marché de kɛ donc an bɛ taa fɛn ɲini sɔgɔmada fɛ yanni wulafɛla cɛ sisan mɔgɔ bɛɛ bɛ kungo rɔ kuma minnu tɛ taa kungo rɔ kosɛbɛ an kɔni bɛ yan fɔlɔ baganko kɔni an kɔni bɛ min fɔ o kɛ courage ta o kɛ sagaw san alhamdulilayi bin kɔni binko k'a fɔ k'a bɛ gɛlɛya ka jugu anw fɛ yan o tɛ yan parce que baara in kɛbaga ka ca kojugu donc ni baara n'a kɛbaga ka ca diyagoya a bɛ nɔgɔya dɔɔni mais pratiquement k'a faamuya bin yɛrɛ tɛ sɔrɔ Bamakɔ yan bilen bin bɛ bɔ yɔrɔ min na sa ka jan dɔɔni moto taxi ko ninnu dɔw la sa gɛlɛya de nana n'o ye n'o bɛ bɔ dɔrɔn an bɛ bin tigɛ so kɔfɛla dɔn k'o tɛ bilen sisan n bɛ taa fɔ Bankɔ kungo kɔnɔna ninnu na ɲɛbugu yɔrɔ ninnu i bɛ kurun ta ka taa gun sanfɛ ka taa tigɛ ka na bon donc n'a ko k'a bɛna feere la cogo sugu jɔrɔ a tɛ faamuya quoi parce que mɔgɔ b'a fɔ k'a ka jugu or k'a ma jugu parce que a bɛ sigɛ min k'a la ka na a bɛ dépenser min k'a la ka ta au contraire gardien mun yɛrɛ fana bɛ yen olu fana b'a fɔ ko f'a kɛ wari dɔ sara olu ye ka sɔrɔ ka bin tigɛ donc a bɛ se ka 500 500 sara ka sɔrɔ ka bin tigɛ ka moto taxi passer fara o kan ka na u ba in n'an ko k'an b'a feere a ma nɔgɔ kosɛbɛ nka n'an y'a faamuya ɲɔgɔn cɛ a ka nɔgɔ kojugu quoi u kana sɔrɔ o kɛ bagan san ni bagan san an ka hɛrɛ de b'o la quoi. ka fara bin ani turutow kan mun ye kɔgɔ ye n'an b'a fɔ a ma ko kɔgɔfin o fana carilen don an ka siradaw la yaasa bagan olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dun ka fa sɔrɔ cogoya min na. a tɔgɔ de kɔgɔfin. nafa jumɛn b'a la? nafa min b'a la a bɛ di saga ani misiw ma ani ba ninnu. nin wagati in na a bɛ ka san kosɛbɛ yan? awɔ a bɛ ka san kosɛbɛ marché bɛ san yɛrɛ yɛrɛ a bɛ ka san kosɛbɛ. a wari a prix b'a daminɛ joli la ka taa joli la? a kilo kelen o ye 50 ye mugan siri ninnu fana bɛ yen. seli do seli tɛ san kalo 12 maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ bagan kɔri mara u ka denbaya la nka ni seli ɲɛkɔrɔla in na bin sɔrɔ cogo o nɔgɔyalen don u ma kosɛbɛ sabula n'a ka di i bɛ taa bin san walima i yɛrɛ bɛ taga bɔ. ni seli ɲɛkɔrɔla la bɔn ɲɛ t'anw na an yɛrɛ bɔra bin kan de la sisan mais bin bɛ feere sɔgɔmada ni wulafɛla la bon tilema fɛ an b'a san mais an bɛ dumuni ninnu varier an bɛ tigaɲaga d'u ma an bɛ sɔkala san ka d'u ma bon en même temps an bɛ bin d'u ma ani bu kababu kuma dɔ la an bɛ fɛngɛ san ka d'u ma bu nafama ani bu ni kaba minnu bɛ baganw yɛrɛ bonya. aw maa minnu bɛ yen nɔ n'a bɛla k'aw ka bagan san ni seli ɲɛkɔrɔla na ka taa mara so kɔnɔna na fo a k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye nin bin feerela ninnu ye bin kɔni tɛ sɔrɔ an ka jamana yɛrɛ faaba kɔnɔ o bɛ taa bin kɔfɔlen ninnu kɔni bɔ fo jamana dankun de la nɔgɔso moto fo ka taa se katakataninw ma yaasa aw bɛɛ lajɛlen ka baganw bɛ se ka fa cogoya min na. n'aw hakili b'a la jamana ɲɛma Elaja Ibrahim Bokar Keita wagati kɔni kɛra a kɔni bɔra ka laseli dɔ kɛ wa laseli yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ an ka jamana sariya bulonba ni o ye cour constitutionnelle o ɲɛmaaba Manasa Daɲogo a y'a yira k'a fɔ ko a kɔni ye o bɔ a place la ni laseli in kɔni ma bɛn maa dɔw ma o kama olu kɔni ye sɛbɛnfura bɔ walasa sɛbɛnfura min b'a yira k'a fɔ olu kɔni ma jɛ ni nin waleya ye cogo si la ka taa a bila an ka jamana sariya bulonba fɔlɔ kɔni ɲɛkɔrɔ ni o ye cour suprême ye o kɔni nɔguni na an kɔni ye sariya dɔnna dɔ kɔni ɲininka nin kisa ninnu na ni ale yɛrɛ dɔnnen don Abdulaye Kone la Aissata Bacili ani Salifo Ɲare an ka jaka ɲɛmada olu fɛ. a tɛ wagatinin bɔ an ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ye waleya ta min bɛ tali kɛ an ka jamana sariya sunba n'o ye cour constitutionnelle ye o cili la walasa min ye M5 RFP ka se ka olu ka laɲini dɔw sabati. Jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a kɔni ka nin waleya in bɛ sariya sɔsɔ. a ye décret min ta ka cour constitutionnelle ci a kun man kan a ye sariya sɔsɔ a ye an ka sariya sunba min ye constitution yɛrɛ a y'o sɔsɔ parce que constitution yɛrɛ bi o kuma fɔ disposition bɛ constitution yɛrɛ kɔnɔ min b'a prévoir a kan ka décret ta cogo min na parce que pour que a ka décret ta a bɛ constitution yɛrɛ kɔnɔ ko n'i ye 2/3 des membres de la cour constitutionnelle olu de kan ka yamaruya d'a ma pour que a ka se ka aburu or ale b'o kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ mɔgɔ 3 de bɛ yen tɔw mɔgɔ 6 olu kun démissionné na ka ban 3 ninnu na donc président cour suprême yɛrɛ président Manasa b'o la donc olu 3 tɛ se ka yamaruya d'a ma a ka cour constitutionnelle disons k'o dissous donc a ye o décret min ta o ye sariya sɔsɔ aw yɛrɛ bɔra a kalama hali syndicat magistrats ka syndicat ye sɛbɛnni kɛ k'a jira k'a fɔ u ma jɛn n'a ye a ko min kɛra a kɛra sariya sɔsɔ kɔnɔna na bɛɛ y'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ ye droit kalan i y'a dɔn k'a fɔ a kun man kan ka kɛ.
bi sɔgɔmada in na kuma dɔ carila kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'o be tali kɛ maa dɔ kɔni bɔra min ye cour suprême ye ka plainte déposé yen nɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ contre la. Abdoulaye Kone kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni plainte jɔyɔrɔ foyi de t'a la wa nafa foyi de t'a la barisa Manasa Daɲogo yɛrɛ man don wa lettre ɲɛsilen bɛ cour suprême président kɔrɔ de ma n'o ye Nuhum Tapili ye n'ale yɛrɛ tɛ baara la yen tuguni. Mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko Manasa de cour constitutionnelle Manasa ma cour suprême saisi dɛ mɔgɔ saba wɛrɛw de don donc o mɔgɔ saba ninnu u ye cour constitutionnelle saisi maintenant u ye demande ɲɛsin mɔgɔ ma o de Nuhum Tapili or bi Nuhum Tapili tɛ cour constitutionnelle président ye bilen a bɛ komi olu b'a kɛ wagati min na u kun information kun t'u bolo k'a fɔ Nuhum Tapili tɛ cour suprême président ye donc u y'a adressé mɔgɔ ma mɔgɔ min tɛ mɔgɔ ɲuman ye donc o dun kɔlɔlɔ b'a la de façon juridiquement donc n'i ye sɛbɛn ci mɔgɔ ma mɔgɔ min t'a ye dɔrɔn o bɛ se ka kɛ sababu ye i ka sɛbɛn a bɛ se ka lafili sariya ye mun fɔ tuguni n'i ma ɲɛ i bɛ tribunaliw saisi ou bien courw saisi il faut que a bɛ fɔ min ma intérêt i ka fɛn dɔ sɔrɔ a la i n'a fɔ i ka intérêt ou bien qualité i yɛrɛ est ce que i yamaruyalen don k'a kɛ wa bi bi in na ne b'a fɔ ayi mɔgɔ min yamaruyalen don ka président Ibrahim Boubacar Keïta ka décret min ye cour constitutionnelle ci ka o annuler o ye mɔgɔ saba ninnu de Manasa ou bien conseiller fila minnu kun bɛ yen. CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ minnu benale an fɛ yan nɔ sini alamisa don walasa ka se ka kuma bɛnbaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔna la. Abdoulaye Kone y'a yira k'a fɔ k'olu kan ka kuma kosɛbɛ mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka jamana mara n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta walasa a ka se ka waleya jɔnjɔn sigi sen kan mankan in bɛ se ka sumaya cogo min na. Bon ne kɔni bɛ Ala deli a ka kɛ sababu ye ka mankan sumaya même ni n b'a dɔn k'a fɔ a bɛ gɛlɛya parce que dɔw bɔra yan déjà médiateur dɔw bɔra yan. Olu ma se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la maintenant président bɛ na olu bɛ na de ne bolo u ka baara fanba kan ka kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka yɔrɔ de pour que u ka kuma a fɛ bi na ne yɛrɛ bolo min bɛ se ka même ni M5 mɔgɔw ko ko a ka ta ka bɔ fanga na u b'o de nɔfɛ mɔgɔw b'u la min tɛ o kɔ ne bolo u bɛ ka fɛn ɲini niveau dɔ la mais u ka laɲini n'a ye fɛn dɔw kɛ u bɛ se ka sɔn a ma o ye ne yɛrɛ ka analyser n m'a fɔ k'a fɔ o don dɛ mais ne yɛrɛ ka analyser min bi na n'a ye assemblée nationale k'o ci comme cour constitutionnelle kɔni a yɛrɛ ye o ci ka ban ka tila k'a ɲini M5 mɔgɔw fɛ u ka premier ministre i n'a fɔ 3 ou bien 4 di ale bɛ se ka sugandi kɛ u cɛ ma olu la cogo min na pour que a ka se ka na ni basigi ye. Ne bolo bi M5 bɛ min nɔfɛ o tɛ foyi ye yɛlɛma ka don mara kɛcogo la bɛɛ b'a dɔn Mali la e wo ne kɔni b'a dɔn mara kɛcogo man ɲi élection tɛ ka k'a kɛcogo la hali 2018 élection kɛra cogo min bɛɛ y'a ye namaraw kɛra législative yɛrɛ y'a tɔ fɛn donc n'an taara M5 ka yecogo ye min ye n'an taara ta fo 2023 tan nin walo kelenw ka taa kɛ Ala k'an kisi an bɛ taa a bɛ fɔ min ma guerre civile donc u ka yeta de an ka na se o ma. Abdoulaye Kone kɔni ka kuma b'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛɛ kɔni bɛ Ibrahim Boubacar Keïta de bolo sisan nɔ k'a yɛrɛ k'a lajɛ barisa kabiri san 2012 an ka jamana Maliba kɔni bɛ degun caman kɔnɔna la. Farafinna ani diɲɛ fantɔw kun kan ko kibaruyaw an ka jɛ ka ɲɛmada olu fɛ. République démocratique du Congo n'an b'a wele RDC olu ka kunnafoniyaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ tile 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔnɔ maa 10 ani 2 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kɔni bɔnɛna u ni na u ka jamana yɛrɛ kɔgɔduguyan fan fɛ barisa a yirala k'a fɔ ko siya 2 bɛ ɲɔgɔn na ye siya minnu yɛrɛ bɛ ni kelen bɛ wele ko lɛndu fo ka taa se hema maaw ma olu ka kɛlɛ kɔni kelen bɛ sababu ye maaw bɛ ka bɔnɛ u ni na barisa a yirala k'a fɔ ko kabini san 2017 kɛlɛ in kɔni wulila ni siya dama ni ɲɔgɔn cɛ maa dama ka kɔrɔfɔ la o ko a kɛra sababu ye ka maa 1,1 ni kilancɛ ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɔ u sigiyɔrɔ la min ye maa 1,000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye olu kɔni bɔnɛna u ni na u ka jamana ɲɛma n'o ye Félix Tshisekedi ye ale kɔni ye wele bila maa damadamani ma n'olu yɛrɛ ye kɛlɛkɛcɛw ye u ka se ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn kɔni faamuya min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ni basigi bɛ se ka na ni siya 2 ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko diɲɛ sigina ni jɛkulu tɔnba min ka koɲɛ bɛnnen bɛ adamadenya hakɛ sabatili ma olu kɔni ye wele yɛrɛ bila ka taa RDC kaw fɛ ko min ye siya kɛlɛ ye a ka se ka dabila min bɛ se ka kɛ bɛn ni basigi sabatili ye a yirala k'a fɔ diɲɛ sigina ni ka jɛkulu tɔnba min bɛ kɛlɛban yɛrɛ la kɔngokaw fɛ n'a bɛ wele ko MINUSCO olu
olu ka kɛlɛbancɛ dɔ kɔni bɛ taa ni ka sigi la marabolo ni ɲɔgɔn cɛ marabolo min yɛrɛ bɛ wele ko Utiri a yirala k'a fɔ o marabolo kofɔlen yɛrɛ de la siya kɛlɛ yɛrɛ barika bonyalen bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka sabu kɔni kɛ dugu jukɔrɔ nafolo caman bɛ bɔ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na o kɔni kɛla sababu ye nin ma kofɔlen ninnu tɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli dɔ y'a yira k'a fɔ ko Fili Tshisekedi bɛ na jija cogoya bɛɛ lajɛlen na min bɛ se ka kɛ sababu ye siya fila ninnu u ka se ka ɲɔgɔn yɛrɛ faamuya ka sabu kɔni kɛ yɛrɛ lakana jɛkulu tɔ min bɛ ka bɔ siya ninnu fila kɔnɔna na olu de bɛ ka ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na san ani waati o de kɛlen bɛ sababu ye bɛn ma se ka sabati ni marabolo kofɔlen in na. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ka sabu kɛ u ka premier ministre yɛrɛ fatulen Amadou Gon Coulibaly ni ale yɛrɛ kɔni kun kan ka kanbɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ o de kɔni wokumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana parti politique maa caman ye k'olu kɔni taara Alassane Ouattara yɛrɛ ye kuma ɲɔgɔnya walasa ale yɛrɛ kɔni ka se ka a kanbɔ fanga yɛrɛ nɔfɛ a tako sabanan kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la k'u kɔni kun kelen do k'a ŋaniya ko fɛn min ye Amadou Gon Coulibaly ko o kɔni kun ka kanbɔ olu yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ ga ala nana n'a ka na ye Amadou Gon Coulibaly ale kɔni fatura juillet kalo tile 2 wagati o de kɔnɔna la u ka parti présidentiel ni Amadou Gon Coulibaly yɛrɛ kun bɛ o la ni o ye Rassemblement des Ouféistes pour la démocratie et la paix RHDP olu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ barisa premier ministre in fatulen kɔni maa tɛ olu bolo u ka parti la mun kan ka kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya yɛrɛ nɔfɛ n'o kan ka kɛ octobre kalo wagati u ka jamana kɔnɔna la o de kɔnɔna la u ka ni premier ministre ale ka janajaw kɔni bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen u y'a ɲini Alassane Ouattara fɛ ale kɔni ka kanbɔ fanga yɛrɛ nɔfɛ tuguni o de kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Alassane Ouattara ye ko ale kɔni jɛnna n'a ye k'a kɔni bɛna kanbɔ fanga nɔfɛ a siɲɛ sabanan yɛrɛ la tuguni ko hali n'o y'a sɔrɔ k'a fɔ u ka fanga sinamatɔ maaw kɔni ma jɛn n'a ye k'olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Alassane Ouattara ye k'a kɔni man kan tɛ k'a kanbɔ tuguni fanga nɔfɛ ga u y'a yira k'a fɔ ko kɔni taara cogoya min na ko kɛcogoya foyi wɛrɛ tɛ u bolo barisa u jigi kɔni tun bɛ Amadou Gon Coulibaly min kan k'o fatura k'o kɔni kɔnɔna la ko cogoya bɛɛ lajɛlen na ko Alassane Ouattara kɔni b'a kanbɔ fanga in nɔfɛ. Madagascar jamana kɔnɔ tɛnɛndon juillet kalo tile 20 a kɔni yirala k'a fɔ ko fɛn min u ka ministre mun ka kɔɲɔw bɛnnen don kɛnɛya ko sabatili la ko ale ka lɛtiri kofɔlen dɔ kɔni jɛnsɛnna u ka kunnafoni di siraw fɛ fo ka taa se bɔlɔlɔ siraw ma ni lɛtiri in kɔni kunbɛn coronavirus yɛrɛ lahalaw la u ka jamana kɔnɔna la wa a kɔni yirala k'a fɔ ko ni lɛtiri kofɔlen kɔni kɔnɔfɛn kun man kan tɛ ka dɔn maaw fɛ Madagascar jamana yɛrɛ kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi coronavirus ka hakɛ min bɛ u ka jamana kɔnɔ o bɛ tali kɛ 7,548 segin bonyongo de la wa maa minnu fatura o kɔnɔna la o kɔni bɛ tali kɛ maa 65 bonyongo de la a kɔni yirala k'a fɔ k'u ka ministre n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Ahmad n'ale ka kow ɲɛsinnen don kɛnɛya sabatili la ko miniti damadɔni dɔrɔn kɔnɔ a ka lɛtiri kofɔlen n'o yɛrɛ kɔni bɛ coronavirus lahalayaw ka u ka jamana kɔnɔ k'o kɔni jɛnsɛra u ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa se u ka kunnafoni di siraw bɛɛ lajɛlen ma ni lɛtiri kofɔlen kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye coronavirus bana ye ko kɔni bɛ maa caman na Madagascar jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko wa k'u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dɔgɔtɔrɔw k'a bɛ olu kɔni caman fana la ko wa ko n'i y'a ta ka lajɛ k'u ka dɔgɔtɔrɔsow kɔni falen don coronavirus banabaatɔ jugumanw de la ko kɔnɔna la ko caman yɛrɛ kɔni bɛ fatu ka sɔrɔ furaw yɛrɛ ma kɛ olu la fɔlɔ wa ni lɛtiri kofɔlen kɔni kɔnɔna la hali sisan a kɔni yirala kɔnɔ k'a fɔ ko u ka kɛnɛyasow k'olu kɔni mago bɛ minan caman na walasa ka se ka bana in yɛrɛ furakɛ cogoya min na ko fɛn min ye u ka dɔgɔtɔrɔw ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ko olu kɔni fana mago bɛ minan caman na walasa ka se ka banabaatɔw dɛmɛ u bɛ se ka kɛnɛya yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ko kɔnɔna la ko fɛn min ye respirateur ye k'u kɔni mago bɛ o 327 bonyɔngo de la ko fɛn min ye contracteur d'oxygène ni o yɛrɛ kɔni bɛ oxygène lase banabaatɔ ma k'u kɔni mago bɛ o 1200 bonyɔngo de la ko wa ko fɛn min ye masque ye n'a bɛ don nun na ko type FFP2 ni ale yɛrɛ de kɔni bɛ coronavirus kunbɛn kosɛbɛ k'u mago bɛ o 1,000,000 bonyɔngo de la ni dun ye Madagascar jamana ɲɛmɔgɔ André Rajoelina ale ka kumakanw ta k'a lajɛ ale kɔni bɛ to k'a yira k'a fɔ a ka jamana kɔnɔ k'olu kɔni sera k'a tɛgɛ sigi coronavirus bana yɛrɛ kan wa o de kɔnɔna la a yɛrɛ delila ka yira k'a fɔ coronavirus yɛrɛ daminɛ wagatiw kɔnɔna la ko ale ka jamana kɔnɔ k'u kɔni ye fura sɔrɔ a la ko n'a bɛ fɔ ma ko Artemisia k'o kɔni bɛ coronavirus bana yɛrɛ furakɛ k'a ban pewu ni lɛtiri kofɔlen yɛrɛ dun kɔnɔna la hali sisan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye hydroxychloroquine ni ale yɛrɛ kɔni bɛ coronavirus banabaatɔ dɛmɛ ka kɛnɛya sɔrɔ k'u mago bɛ o caman kɔni na u ka jamana kɔnɔna la ko fɛn min ye primiw ye fo ka taa se jurukɔrɔw ma u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ fanfɛ k'ulu yɛrɛ fana kɔni mago bɛ u ka wariw bɛɛ lajɛlen na n'i kɔni ye nin kumakan ninnu ta k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ Madagascar jamana ɲɛmɔgɔ ale bɛ kuma min fɔ o ni tiɲɛ mun bɛ a ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la olu kɔni tɛ fan kelen fɛ cogoya si la
Farafina jamana min be no ni a be fama ko Sudan u ka masakɛ kɔrɔ Umar El Bashir ale kɔni ka kiiriw kɔni baaraw daminɛna kununko tarata ka bɛn juillet kalo yɛrɛ tile 21 ma u ka jamana yɛrɛ faaba la ni a be fama ko Khartoum. Jalaki min kɔni binnen don Umar El Bashir ka o de ye k'a fɔ a ye fanga daraki min yɛrɛ kɛ ni ka i sigi Sudan yɛrɛ masakɛya kunna san 30 bɔɲɔgɔnko. Coup d'état min ni a yɛrɛ kɛra juin kalo yɛrɛ tile 30 san 1989 ni a kɔni kɛra sababu ye ka masakɛ dɔ tun be yen nɔ k'u ka fanga yɛrɛ daraki ka bɔ o bolo. O de jalaku kɔni binnen don Umar El Bashir ka min kiiri yɛrɛ be senna an be don minɛ ko bi. Ni ye Umar El Bashir yɛrɛ ta k'a lajɛ a si kasabi be taa san 70 ani san 6 bɔɲɔgɔnko la. Wulikajɔw tun kɛra Sudankaw fɛ k'a fɔ Umar El Bashir ale kɔni ka bɔ fanga la ka sababu kɛ dɔ farali min kɛra buru yɛrɛ sɔngɔ kan. An be se k'a fɔ Sudankaw kɔni wulila buru de sɔngɔ kɔsɔ ka Umar El Bashir ka fanga kɔni dafiri ka bɔ a bolo jamana kɔnɔdenw ka wulikajɔ dɔ senfɛ. Ka bɔ o waati la ka na bila sisan Umar El Bashir kɔni be kaso la Sudankaw yɛrɛ fɛ yen nɔ wa kiiri ninnu yɛrɛ baaraw daminɛna. Umar El Bashir ani maa caman wɛrɛ fɛnɛ be yen nɔ jalaki binnen don bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka dangankɔrɔw ka taa se ministre kɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ caman ma Ali Usman Taha ka taa se général Bakri Assam Salema ninnu bɛɛ lajɛlen jalakilen don ka yira k'a fɔ ninnu de ka kiiriw kan ka tigɛ nka kununko kiiribulon yɛrɛ kɔnɔna na jama kɔni cayara kiiribulon kofɔlen ma maaw kɔni ma se ka kun kiiribulon yɛrɛ kɔnɔna na o kama u ka kiiriw bilara utukalo yɛrɛ nata o tile 11 san 2020 min ni an filɛ o kɔnɔna na jalaki caman be yen nɔ o binnen don Umar El Bashir ka yira k'a fɔ tuma min na a ka fanga kɔni be tila la maa caman be yen nɔ a ye minnu yɛrɛ bɔnɛ u ni na yani a ka fanga yɛrɛ dafiri waati cɛ o kosɔn cour pénal international n'o ye diɲɛ yɛrɛ kiiribulonba ye olu fɛnɛ kelen don ka nɔminɛ fɛnɛ da kan k'a yira k'a fɔ tiɲɛni walima waleya cɛjugu walima silasa a ye o min kɛ Darfur yɛrɛ mara la Sudan jamana yɛrɛ fɛnɛ kan a kan ka jɔ CPI yɛrɛ fɛnɛ kiiritigɛlaw yɛrɛ fɛnɛ ɲɛkɔrɔ donna natala la o b'a yira k'a fɔ jalaki caman kɔni be yen nɔ min binnen don Umar El Bashir yɛrɛ kan kibaruya wɛrɛ minnu mana bɔ a la donna natalaw la an bɛna fisɛfisɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni bulonba walali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmaso kɔni ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli kɛ aw ye halisa an kɔni bɛ jɛ ka dugawu kɛ jamana in ye bɛnkɔɲɔgɔnya kuma min kɔni daminɛ tɔla filɛ nin ye yarabi an bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ fiɲɛbɔda ye jamana in ma aw kan bɛ waati wɛrɛ